Mali kunnafoni lajɛbagaw, an b'aw fo dan tɛ foli min na. Bi, an b'a ka émission mandi sanfɛ, n'o ye Baro Kɛnɛ. Baro Kɛnɛ ye émission ye min labɛnnen don Mali kunnafoni fɛ, walasa k'aw ladɔnniya aw ka artistes ka vie kan ani ka carrière musicale. O hukumu kɔnɔna na, an ka wele sera artiste dɔ ma. A fana bɛ art hukumu kɔnɔna na kosɛbɛ kosɛbɛ. A tɔgɔ ye Alu Njaye, Gawulo Alu. Mais comme mɛn dan ye mɛn tigila ye, an bɛ kuma di a yɛrɛ ma, a yɛrɛ k'a yɛrɛ fɔ an ye kosɛbɛ kosɛbɛ, ani a bɛna a da don gawuloya la k'o fɔ an ye bi. Bɛɛ b'a dɔn bi min ye gawuloya ye Mali kɔnɔ yan. An la Alu. Aa Gafu. Oui. Alihamdulilayi yarabili alamina. An bɛ Ala fo ka Ala barikada. Tanu bɛ Ala ye. Ala min bɛ se ko la. Awɔ. Ala min sɔnna ka bi latigɛ e ni ne ma. K'an sigi ni kɛnɛ sanima in kan, an bɛ Ala fo ka Ala barikada. Gafu, n'an ye Ala fo, an b'an fa ɲɛfa n'an ba ɲɛfa fo. Diɲɛ bɛ maa janfa fo n'a kɛra ba ye, maa ba tɛ janfa. Bi wulada in na, n'i ye ɲininkali sɛmɛ ma, a diyara n ye kosɛbɛ. Awɔ, Turamagan. Nse. Alu, an bɛ fɛ sisan e k'a fɔ Alu bɔra jɔn jɔn de la? Aa Awa, o diyara n ye. Ne ye gawulo ye, ne fa ye gawulo ye, ne ba ye gawulo ye. Yiri min danna ni yiri min falenna kelen tɛ. Ne ye falen yiri min tɛ dan yiri ye. Mun kama ne y'o fɔ? Gafu, ne kununna k'a sɔrɔ gawuloya bɛ n fa ka so. Siya wɛrɛ t'anw ka so. Anw yɛrɛ bɔra Futa de. N'i y'a mɛn gawulo, gawulo bɔra Futa de. Ala sago i sago. Sagotigiya Ala ye. Alu, comme an bɛ baro kɛnɛ kan, wagati kunkuruni kɔnɔna na, an bɛna masala gawuloya kan. Alu, e bɛ se ka gawuloya yɛrɛ ɲɛfɔ an ɲɛna bi plateau in kan? Gafu, n bɛ se ka dɔ fɔ a la. Dɔ fɔ a la. Turamagan, n'i sɔnna, n bɛ dɔ fɔ. N sɔnna, dɔ fɔ. Baasi t'a la. Gafu, n'i y'a mɛn gawuloya, anw tɛ manden garaw fɛ. Jalikunda, finɛkunda, garankɛkunda, mabɔkunda, o ye manden ye. Mais anw ye Futa garaw ye, anw bɛ Futa garaw fɛ. Aw ye Futa garaw ye. Anw ye Futa garaw ye. Maintenant, gawulo yɛrɛ ka jɔyɔrɔ ye jumɛn de ye an ka société kɔnɔna na? Voilà, Gafu, gawuloya filɛ, i b'a dɔn ko mana kɛ cogo cogo, bɛɛ ni siya de don. O ye tiɲɛ ye. N'i ye keninge datigɛ kaba ye, Gafu, a bɛ k'a sugu de ye. Mɔgɔ bɛ k'i sugu de ye. Anw ye ɲamakalaw ye, an ye Futa garaw ye. Gawuloya bi maa bila sen na, n'a fɔ jeliya bɛ cogo min na, finɛya bɛ cogo min na, mais bɛɛ n'i jɔyɔrɔ. Finɛ n'a jɔyɔrɔ, jeli n'a jɔyɔrɔ, garankɛ n'a jɔyɔrɔ, numu n'a jɔyɔrɔ, gawulo n'a jɔyɔrɔ. Ok, mais gawulo yɛrɛ jɔyɔrɔ ye jumɛn? Olu bɛ kuma de ou bien olu ta ye jumɛn de ye? Voilà Gafu, an ka maaw b'a fila bɛɛ kɛ. A b'a fila bɛɛ kɛ. An bɛ dɔnkili da, an bɛ kuma. Gawuloya sababu Mali la yan, Alhaji Seku Umaru Futanke de y'an se yan. Anw yɛrɛ ye diinɛ cɛfarinw de ye, an ye diinɛ kɛlɛ kɛ. An bɛnbakɛw ye Seku Umaru dɛmɛ diinɛ kɔnɔ. N'i y'o yɔrɔ fɔ, n bɛ se k'i jaabi o yɔrɔ la. Futa, Futa dugukolo kɔnɔ, cɛba dɔ tile tɛmɛna Futa, n'o ye Alhaji Seku Umaru ye. Gafu, i b'a dɔn, hali ni m'a ye, an tile n'a tile ma bɛn, mais i y'a tɔgɔ mɛn. Gawulow y'a dege diinɛ kɛlɛ la. O diinɛ kɛlɛ kɔnɔna na, anw tun bɛ kuranɛ de baara, an bɛ alikuranɛ kalan, mais an bɔra min na, o ye fila ni fila de ye. An bɛnbakɛ tora kɛlɛ de la. I ye yɔrɔ faamu? An bɛnbakɛ tora kɛlɛ de la. Fɔlɔ, n'a nana, dɔw b'u sigi, u bɛ alikuranɛ kalan. Anw bɛnbakɛ, n'a tun bɛ alikuranɛ kalan, a tun b'a minɛ, a b'a kalan, a bɛ taama taama. Est-ce que i y'a faamu? N'o tɛ, anw yɛrɛ ye kɛlɛ diinɛkɛlaw de ye, anw ye kɛlɛkɛla farinw de ye. Gafu, a ma ɲi dɛ. Ok, donc Alu, comme Alu bɛ an bolo yan bi, an bɛ fɛ i ka mabalimani dɔ kɛ, an k'a dɔn k'a fɔ ko Gawulo Alu bɛ yan bi baro kɛnɛ kan, Mali kunnafoni kan. Voilà, dɔ kɛ. Gafu, n'i ye n bila o la, o bɛ diya n ye. Awɔ, o y'i ka baara ye. O ye n ka baara ye. Don o don a b'o baara la. Gafuri Hawa, an b'o de la. A kɛlen n'a fɔ n ye Alhaji Seku Umaru min fɔ, n'o ye Futa kuntigi ye, belebelew ka belebele don. Gafu, naamu, ko o ko n'a ferekera n'a dira a tigi ma, a bɛ ɲɛnabɔ. Don min na Seku Umaru Futanke a bɛ buna hadamadenw fara ɲɔgɔn kan don min na Futa kɔnɔ, a y'i kanto a ko sanubilen sanda de b'ale bolo. E u y'a ɲininka ko Seku Umaru, a ko naamu, ko sanu de sanda b'e bolo? A ko kosɛbɛ. Ɔ julaw wulila, bɛɛ taara i ka wari bila u kun, u ɲɛna k'a bɛna sanu feere. U nalen u y'a ɲininka, u ko Seku Umaru, e ko ma ko sanubilen sanda b'i bolo? A ko tiɲɛ don. Anw nana i bɛ sanu in prix fɔ, an bɛ fɛ k'a san. Seku Umaru y'i bolo don, a ye kuranɛ bɔ, a y'a da. U y'u kanto ko Alhaji Seku Umaru, ni nin kɛra sanu min ye, e kununa k'a sɔrɔ nin sanu bɛ anw fɛ. A ko maa bɛ kunu ka fɛn dɔ sɔrɔ, mais i b'a sɔrɔ a ma ko dɔn. A ko kodɔn ani kɔrɔ o tɛ fankelen fɛ. Dɔ ka kɔrɔ n'i ye, mais i b'a sɔrɔ i bɛ ko min dɔn, a tigi t'a dɔn. Ɔ ko Seku Umaru ma, u ko an sɔnna, anw ma ban. Fulakɛ tiɲɛtigi ni fulakɛ dakantigi, fulakɛ min kɛra a ka gawulendenw fɛ taya ni tigiya la, n'i y'an selen Mali la, Ala n'ale sababu. Ni maa ɲɛna maa ma, i b'a lakali. U k'a ma ko Alhaji Seku Umaru ka naamu, u ko i ka sanu in, anw ma ban k'an t'a san, mais fɛn damadɔ bɛ yen, anw b'o f'i ye, n'i fana sɔnn'o ma, n'i sɔnna, n'i sɔnna, an bɛ sanu in san. U ko baasi t'o la. A ko fɛn damadɔ ye mun ye? A ko an bɛ taa ɲɔgɔn ye, n'an banna min na, n'i sera ka n'o fɔ anw ye, anw bɛ da i la, an bɛ tugu i kɔ, an b'i ka sanu in san. Seku Umaru k'u ma k'u tɛ baasi ye. U farala ɲɔgɔn kan, u taara kurutigi dɔ wele, minnu bɛ ba tigɛ ni mɔgɔ ye, ni dɔw k'a ma ko kuru, i b'o dɔn? Turamakan, n b'o yɔrɔ f'i ye. Dɔnnikɛlaw farala ɲɔgɔn kan, u ye kuruntigi ta, a ye ba tigɛ n'u ye. U selen ba kɔ, u t'a dɔn u bɛna kuru jɔ yɔrɔ min na. Fulakɛ dakantigi, n'o ye Alhaji Seku Umaru Futanke, ale de y'i yɛlɛma o don k'i yɛrɛ kɛ yirikuru ye. A y'i yɛlɛma k'i kɛ yirikuru ye ji la. Awɔ, dɔnnikɛlaw dun kɛlen bɛ ka kuru kɔnɔna fa. I b'a sɔrɔ dɔ bɛ yen, dɔnnikɛla don, mais dɔ ka dɔnni ka kɔrɔ n'a ta ye. Kɔrɔ ni kodɔn tɛ kelen ye. Dɔ kɔrɔ bɛ, maa tɛ ko dɔn. E dɔnnikɛlaw jɔlen tora, u t'a dɔn u bɛ kuru siri yɔrɔ min na. U y'u yɛlɛma, u ye yirikuru ye. U ko payi, u ye kuru siri yirikuru in na. U taara bɛn kuma min kan, u y'o kuma fɔ. Yirikuru in tɛ yiri ye o, n ko ye fulakɛ de ye, Alhaji Seku Umaru Futanke. O kɛlen kɔ, Gafu, u bannen kuma na, u ye kuru foni, u taara. U taara Seku Umaru ɲininka. U ko Seku Umaru, a ko i ye sanu min jira anw na, n'i ko anw k'a san, anw bɛ fɛ k'i ɲininka, an ye fɛn min fɔ bi, n'o y'a sɔrɔ i bɛ se ka dɔ fɔ an y'a kan, n'o kɛra an bɛ da i la, an bɛ sɔn i la, an bɛ tugu i kɔ. Seku Umaru ko ne fana b'aw ɲininka jaabi kelen. Ka aw to kuru kɔnɔ, aw bɛɛ tun bɛ ji kan tuma min na, n'a bɛ kuru kɔnɔ, est ce que aw ye kuru siri yɔrɔ sɔrɔ? Ko ayi. K'a y'a siri yirikuru min na, k'a b'o dɔn? K'a t'o dɔn. Ko ye ne Alhaji Seku Umaru ye. Gafu, ni tiɲɛ dira tiɲɛtigi ma, maaw bɛ lafiya. Bamakɔ y'an ɲɛ don ɲɔgɔn na, Bamakɔ ye maaw ɲɛ don ɲɔgɔn na. Gafu, an ka kalo dunan ko n'o tɛ dugukolo bɛ ɲɔgɔn dɔn. Turamakan, e yɛrɛ ye kɛlɛmasasi de ye, mais jɔn bɛ k'i dakan de? Turamakan, an bɛ dugawu de kɛ hali bi. Baara ye, Ala k'a bila kɔrɔ ye, Ala kan'a bila dɛsɛ ye. Amina rabi. Alu, merci beaucoup, ni diyara n ye, faamuyali sɔrɔ la. O de kama i bɛ ka sanuko kuma fulaw, donc o de fulaw ye sanutigiw de ye. Allahu akbar. Gafu, fula fula ni barika don ma daminɛ bi, a ma daminɛ bi, a tɛ laban bi. N bɛ yɔrɔ kelen f'i ye, Gafure, ye ko yɔrɔ faamu. Ɲamakalakan tɛ. Kiraw tɛmɛlen kɔ ka nabi ɲumanw tɛmɛ, e k'a jateminɛ mani, walijuya bɛ yɔrɔ jumɛn bi? Fulala de don. Kiraw tile bannen kɔ ka seyibaw tile tɛmɛ, maɲumanya bɛ fulala bi, sabula walijuya bɛ fulala. U b'u da tu cɛ belebele dɔ la, n'o ye Mahamadu Alasadu ye. Fulakɛ danbɛ dina fula de don. N'a bilali da la bi k'a to suma, n'i taara i da fala la, Ala bɛ sɔn a bɛ jaabi. O bannen kɔ, o ye waliju ye. Munna hadamadenw b'a dɔn? Ni san yɛlɛmana, mɔgɔ bɛ taa dina. Ni san yɛlɛmana, n'i ma dina sɔrɔ, i bɛ taa Kaga so. Abamankali danbe fila don. O ye Mahamadu Alasadu dɔgɔkɛ ye, fa kelen ba kelen. Ɔ, i kana se k'olu dɔn. Farafinna ni farajɛla, bɛɛ bɛ ba Umu dɔn dɛ. Ou i m'o tɔgɔ mɛn? Jelikaw ka ba Umu, i m'o tɔgɔ mɛn? N y'a tɔgɔ mɛn. Ɔ, ba Umu ye fila ye. Ɔ, Mahamadu Alasadu, o denmuso de ye ba Umu ye. Ba Umu, ba Umu, o ye mɔgɔba tɔgɔ de ye. N'o tɛ, Fatumata Bintu ya Rasululayi tɔgɔma don. Fulaw de k'a ma ko ba Umu. E m'a ye, ni denko gɛlɛyara i ma, n'i taara i da fala kan, o den kelen, Ala b'o d'i ma. Awɔ, o bɛ dili, o tɛ kɔrɔbɔ, o tɛ yɛlɛma, o bɛ dili. O fa de danbe o fa de danbe yen, o de ye Mahamadu Alasadu ye. Awɔ. Tiɲɛ na, bɛɛ n'i ka baara don. Alu, aw ka baara in kɔnɔna na, genre aw bɛ taa kɔɲɔyɔrɔw la ka caya, aw bɛ kuma aw ka baara in kɔnɔna na, n bɛ fɛ ka dɔn gɛlɛya jumɛnw de aw bɛ gɛlɛya jumɛnw de sɔrɔ a la? Turamakan, o diyara n ye. Baara o baara n'i b'a kɔnɔ, n'i bɛ ɲɛta ɲini, i bɛ gɛlɛya sɔrɔ. O ye tiɲɛ. Ko o ko n'i b'a la, n m'a fɔ n'i donna la ten dɛ, sabula maa bɛ don ko dɔ la ten, mais n'i y'i cɛsiri ko min na ka don min na, n'i bɛ fɛ ka nafa y'a la, Gafu, i bɛ tɔɔrɔ sɔrɔ. O ye tiɲɛ ye. E filɛ kɛ baara min na nin ye, e yɛrɛ filɛ place min na, i ba don bɛ min na nin ye, nin digi bɛ dɔ la o. Maa tɛ maa bali dakan na. A banna dɛ. Gafu, foyi tɛ jɔn bali dakan na ni Ala tɛ. Ni bɛɛ y'a k'i la, ni bɛɛ y'a f'i ma, ni Ala m'a f'i ma, fu. Gafu, dakan ka kɔrɔ ni jɔn ye. I dara min kama, i bɛ sɛgɛn. N'o tɛ, n'a don sera, i b'a kɛ. Mori baara se ka tiɲɛ, soma baara se ka tiɲɛ. Abada. Turamakan, n'o tɛ, gɛlɛya b'a kɔnɔ. Gɛlɛyaba de bɛ ɲamakalaya kɔnɔ. Awɔ. N bɛ fɛ Alu, e k'i da don, e yɛrɛ ye gɛlɛya jumɛn jumɛn de sɔrɔ dakun ka dama dama fɔ an ye quoi. Ɛɛ Awa, gɛlɛya b'a kɔnɔ, mais gɛlɛya fɔlɔfɔlɔ min kɛ jugu min kɛ tɛmɛ gɛlɛya bɛɛ kan, i b'o dɔn wa? O ye jumɛn ye? N t'o dɔn. Ɲamakalaw ka fadenya, o yɛrɛ gɛlɛya ka jugu. Donc a tɛ sɔn ka micro di ɲɔgɔn ma quoi. Awɔ. An fɔ ko mabɔkɛ in ou bien gawulokɛ in ka kuma ka ca kojugu. Gawulokɛ nana, a ka kuma ka ca. Jelikɛ nana, wa a ka kuma ka ca. Finɛ kamalen ka kuma ka ca. O tɛ o, i b'a dɔn wa? I kumana o, i ma kuma o, Ala y'i da min kama, i b'o sɔrɔ. O ye tiɲɛ ye. Ne kɛ n'a sɔrɔ e bɛ dɔnkili da la, Gafu, kana micro yɛrɛ di ne ma. Ala ko ne bɛ min sɔrɔ, ne b'o sɔrɔ, o ma se kɛ micro la. Mɔgɔw m'o de faamu ɲɛnamaya la. N'i y'i yɛrɛ lafiya dɔrɔn, Ala b'i yɛrɛ lafiya. A banna. Mais n'i y'i degun, i ni tɔɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na dɛ. Fo k'i sa. Alu, an bɛ fɛ ka dɔn, i ko ko i wolola ɲamakala du de kɔnɔ, aw ka mɔgɔ bɛɛ gawulo de don. Maintenant n'a bɔra e la, mɔgɔ wɛrɛw bɛ kuma aw ka so wa? Gafu, kuma b'anw ka so. Kuma b'aw ka so. Awɔ. N ye zana dɔ de f'i ye. N m'a f'i ye n ko yiri min danna ni yiri min falenna kelen tɛ. An tɛ zana ninnu kɔrɔ dɔn. I t'o kɔrɔ dɔn dɛ. Gafu, n'i ye yiri in turu, i bolo ye yiri min turu, n'i ɲinɛna ka ji k'a kɔrɔ, a bɛ sa. Mais Ala ye min falen don. Gafu, ji kɛr'o la, ji ma k'o la, o bɛ falen. O bɛ falen. Ala ye den o de da dugutigiya kama, Ala t'a fa ncinin. I bɛ sɛgɛn de, n'o tɛ i bɛ dugutigiya kɛ. Ɲamakalaya in, ne kununna k'a sɔrɔ a bɛ so. Ne fa ye gawulo ye, a bɛ ɲamakalaya kɛ, a bɛ kuma. Ne ba, Ala ka lahara sɔn suma ye, gawulo don, a bɛ ɲamakalaya kɛ. Den tɛ anw bara min tɛ ɲamakalaya kɛ. Gafu, hali ne bɛ den min wolo bi, sini a bɛ ɲamakalaya kɛ, Ala bɛ sɔn. Awɔ, k'o ye Ala ka kɛ ye. A banna, o ye héritage ye. Alu, donc an b'a fɔ coronavirus nana, an b'a dɔn a ye san kelen yɛrɛ sɔrɔ. A ma na ɲuman kama dɛ. Wala a ma na ɲuman kama. A ye gɛlɛya jumɛnw de lase aw ma, aw artistes ma? Ɛɛ, bana in nalen, a ye gɛlɛya caman na, mais foyi tɛ barika bɔ. Gafu, diɲɛ ko ko ni barika b'i la, Ala bɛ bɔda d'i ma. Ni diɲɛ kɛra sɛkuru kelen ye, walahi, muso ɲuman den bɛ sɛgɛn siri yɔrɔ sɔrɔ. Diɲɛ mana kɛ diɲɛ fɛn fɛn ma, ni barika b'i la, fɛn bɛɛ ka ɲi. Sinon a ma nɔgɔya dɛ. N'o tɛ a ma nɔgɔya dɛ. Aw minnu dayirimɛ bɛ micro la, a dun fɔra k'aw ka cache-nez don. N'o kɛra i bɛ kuma cogo di? Ayiwa Gafu, n'a fɔra k'i k'o kɛ, kuma tɛ kɛ o, mais a n'a gɛlɛya, Ala ye bɔda di dɔw ma. Sabula maaw tɛ kelen ye, wolo yɔrɔw tɛ kelen ye, jogow tɛ kelen ye, danbew tɛ kelen ye, maaw bangebaaw sabali cogo tɛ kelen ye. Ko mana gɛlɛya cogo cogo, Ala b'a nɔgɔya dɔw ma. N'o tɛ gɛlɛya b'a kɔnɔ, mais a tɛmɛna, alhamdulilayi. Ne yɛrɛ bɛ Ala fo ka Ala barika da. A donna k'a ban, mais ni ko ye mɔgɔ dɔ sɔrɔ, a y'i yɛrɛ fana sɔrɔ, sabula ɲamakala bɛɛ kelen, fo ni min kɛra hasigi. N'o tɛ ɲamakala bɛɛ fa kelen ba kelen. N ye jeli ye o, n ye finɛ ye o, n ye garankɛ ye o, n ye mabɔ ye o, n ye gawulo ye o, an bɛɛ kelen, sabula an bɛɛ de bɛ micro minɛ, an bɛɛ de bɛ jatigi deli, an bɛɛ de b'a fɔ jatigi ma sɔn. Ala ka bana jugu in ta ka bɔ an ka jamana. Ala ka bana in ta ka se ka lafiya. Yarabi Ala. An ye gɛlɛyaw fɔ. N'i ko gɛlɛya, i bɛ baara kɔnɔna na, nɔgɔyaw fana sɔrɔ la, parce que bi m'i bila i ka baara in na, i ye dankɔrɔbaw ka dankɔrɔba ye. I ko ten. N ko ten. Turamagan, e ko ten. Dankɔrɔbaw ka dankɔrɔba. N'i ko ten, Gafu ko ten. Sisan n b'a dɔn nɔgɔya caman sɔrɔ. Hali n'i ye Alu sigi cogo ye, i b'a dɔn ko nɔgɔya caman sɔrɔla a ka baara la. Gɛlɛya caman ma sɔrɔ, parce que a ma se k'a da don gɛlɛya kumaba kumabaw la k'o fɔ. C'est que Alu yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na bi, don ka di Alu la. Donc i ye nɔgɔya jumɛn sɔrɔ? I bɛ se k'i da don o la k'o fɔ a ye? Gafu, e ko ten. N ko ten. Ba t'a la, Turamagan. I b'a dɔn ko ni Ala ye dɛmɛbaa d'i ma, i bɛ lafiya. Awɔ. Bolonkɔni den kelen tɛ bɛlɛ ta. Mɔgɔ kelen fanga tɛ se k'i yɛrɛ kɛ diɲɛ foyi ye. Mɔgɔ de b'i dɛmɛ. I bɛ na don min na, i bɛ na maaw de bolo. N'i bɛ taa don min na, i bɛ taa maaw de bolo. Fɛn bɛɛ farala Ala la. Ala bɛ se ka koma kɛ ɲɛma ye, a bɛ se ka ɲɛma kɛ koma ye. O bɛɛ farala Ala la. Gɛlɛya b'a kɔnɔ, gɛlɛya b'a kɔnɔ, degun b'a kɔnɔ, hɛrɛ fana b'a kɔnɔ, mais hɛrɛ tɛ sɔrɔ fɔlɔ f'i ka gɛlɛya kɛ. O nɔgɔya, hɛrɛ in dɛ, an bɛ fɛ ka dɔ de fɔ. Ɔ, alhamdulilayi, i ye o hɛrɛ min fɔ, Gafu, n bɛ se ka dɔɔni f'i ye o kan. Awɔ, dakuruɲɛ 2 fɔ o kan. Gafu, ɲamakala mana kɛ cogo cogo, fo Ala k'i sɔn jatigi la. Jatigi ɲumanw. Ni Ala ye jatigi ɲumanw d'i ma ka ban, i bɛ lafiya. Banna. Nafolo tɛ dɛ, Ala k'i sɔn danbetigi la. Gafu, nafolo bɛ dɔ fɛ, danbe t'a la. O nafolo ye foroba de ye, Ala b'a di jɔn sugu bɛɛ ma. N y'o fɔ mun kama? Dɔ bɛ yen, fɛn t'a bolo, maa danbe ka d'a ye. Dɔ bɛ yen, i b'a sɔrɔ miliyɔn b'a bolo, mais maaw tɛ ka b'a la. Gafu, o de ka ca. O caman de bɛ yen. O baden de bɛ yen bi. Dɔ b'i sɔn miliyɔn la, a bɛ miliyɔn kɔrɔfɔli da i kɔ. Jatigi dɔ b'i sɔn 10 000, a bɛ 10 000 bugɔli da i kan, mais dɔ b'i sɔn dɔrɔmɛ na, o minɛ, barika b'o la. Awɔ. Donc jatigi, an bɛ an en déduit que jatigi ɲumanw de bɛ Alu bolo. Ah, alhamdulilayi. O bɛɛ y'a hɛrɛ dɔ ye. Gafu, o ye hɛrɛ dɔ ye. N bɛ Ala barika d'o la k'an dɛmɛ baara in yɛrɛ kɔnɔ kosɛbɛ. Fɔlɔ fɔlɔ, jɔn ye dɛmɛ a la? Ayisata den. Ni maa ɲɛna maa ma, i b'a fɔ dɛ. Gafu, ni maa ɲɛna maa ma, lakali. Ala yɛrɛ tɛ ɲumandɔnbali fɛ. Ala tɛ ɲumandɔnbali fɛ. N'i ye susuruwale wele jahanama kɔnɔ, n'a m'i laminɛ, a to yen, a ni mɛlɛkɛw bɛ ɲɔgɔn na, a bɛ taa b'a kɔnɔ. Baara in kɔnɔ, k'an dɛmɛ a kɔnɔ, k'an lafiya la joona. N m'a fɔ n ye diɲɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ dɛ. Fɛn bɛ Ala de bolo. N kan tɛ fɛn ma, mais danbe ka kusa ni fɛn ye. Fana ye n dɛmɛ, n'o ye Balafaga Fana ye. N'i b'a dɔn, a bɛ commune 5 kɔnɔ. Fana Danba, u b'a fɔ a ma ko Fana Danba numéro 3. Awɔ, jelimuso min don, a ɲɛna ma. Ni maa ɲɛna maa ma, i b'a fɔ. An ka foli b'a ye. An bɛ foli belebele bila a ye. Kabini tɛ bɛrɛ bɔ ɲamakalaya kɔni, bɛ n ka so, n kununa k'a sɔrɔ, mais n'ale tun ye sumu sɔrɔ, a bɛ ci bila a ma, an bɛ taa sumu kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ɲɔgɔn fɛ. N'a ye denkundi sɔrɔ, a bɛ ci bila a ma, an bɛ taa denkundi kɛ. Kɔɲɔ bɛ ten, furusiri bɛ ten. An ka foli belebele bɛ Fana Danba ye, n'o ye Ayisata den ye. Ala k'a sɔn si ni kɛnɛya caman na. Amina yarabi. Fakoli don dɛ, bulan ka farin ma, bulan ka nin ye man jugu. Awɔ, n ka foli b'a ye, a ka barika. Awɔ. I yɛrɛ ɲuman Alu ko waliɲuman dɔnbali o man ɲi. Ayi, Ala t'o fɛ. Ala t'o fɛ. Ne yɛrɛ min sigilen filɛ, ne parilen don Jɛnɛ Couture de fɛ. Ka fini san ye k'a kala ka di yan Fufalaki na émission kɛ n'a ye. Mɔgɔ kelen min y'o kɛ, a daminɛna ale kelen de la. Baba Tarawele, Jɛnɛ Couture, a bɛ Bakɔ Jikɔrɔni. Belebele dalen bɛ yen. Alahu akibaru. Création. O de don. K'a fɔ fini min filɛ la, ale fana de ne pari. Ɛɛ! Awɔ. A dankɔrɔba don dɛ. N ma fini san, n ma kalali wari bɔ. Ko di? Ba denkɛ bɛ n wele don min na a taara les jeunes na. O don ale de ye n ka fini fana san k'a kala k'a ban k'a di yan ko n k'a don. Fufalaki. Fufalaki. Baba ye cɛ min ye, Baba ye dankɔrɔba ye dɛ. Han! Awɔ, bonya tɛ o. Jɛnɛ ka halala don. Jɛnɛ dugulen de Ala ka sɔn si ni kɛnɛya la. Amina yarabi. Ala ka sɔn si ni kɛnɛya la. Amina yarabi. An ka foli b'a ye An ka foli kosɛbɛ belebele kosɛbɛ. b'a ye. K'a tora Ala Makan. k'a bolo mɛn a ka baara A ka la. baara la. N'o tɛ i farila dɛ Gafu. Merci beaucoup. Sinon dɔ bɛ yen nɔ o ɲɛ o yɛrɛ ɲɛ bɔra n fɛ o. K'a tigi tɔgɔ fɔ wa? Bobo de don. Ɔ n'a Bobo digir'o ka kanu man di. N'a digir'o la o bɛ sa kɛ. A ka sa, a ka sa. A bobokɛ i tɛ fɛn sɔrɔ nin na dɛ. N ko an parilen de don Jɛnɛ Couture de fɛ. O kɛra. Baba Tarawele. O don dɛ. An bɛ tila k'a ka numéro bila. Ni Ala ka jɛ ye. Mɔgɔ minnu mako b'a la ni bɔgɔlan ɲumanba in k'o san bɛɛ bɛ bɔgɔlan da dɔn dɛ. Maaw b'a da dɔn. Aa Maaw b'a da dɔn. An ka foli b'a ye kosɛbɛ kosɛbɛ. Ale dalen bɛ Bakɔ Jikɔrɔni, a ka atelier bɛ Bakɔ Jikɔrɔni de. Bulonba kari. O don. Ok Alu. Awɔ. An bɛ ka taa comme an bɛ ka se an ka émission kuncɛyɔrɔ la. Ni Ala sɔnna. Mais kuma ma ban fɔlɔ. Ni Ala ka jɛ ye. An bɛ n'i bila kuma la bi, a bɛ kuma minnu kɛ kɔɲɔyɔrɔ ni denkunliyɔrɔ la. Ma ba tellement que parce que n'aw ye micro minɛ yɛrɛ k'a daminɛ k'a daminɛ, aa n'i ma wari bɔ ka di yɛrɛ i tɛ se i tɛ se ka foyi. O secret ye jumɛn de y'aw bolo? Ayi, secret wɛrɛ t'o Ni la. jelikɛw ye micro minɛ ka kuma i kan, an yɛrɛ bɛ boli aw ɲɛ de o. Parce que hali ni n'a sɔrɔ i ka nasɔngɔ de b'i kun, i b'o di ka taa. O secret ye jumɛn de ye? Ɔ, o yɔrɔ ye min ye Gafu. Allahu akubaru. Gafu fɛn dɔ de b'o kɛ. O ye danbe di. N'i y'i danbe dɔn k'i bɔkolo dɔn, i bɛ maa wɛrɛ danbe dɔn k'a bɔkolo dɔn. Mais n'i m'i danbe dɔn, i tɛ maa wɛrɛ dɔn dɛ. Turamakan, e sɔnna i yɛrɛ ye, i danbe i yɛrɛ ye, sabula i ba ma tiɲɛ, i fa ma tiɲɛ. E ne ba kɛwale fɔra e k'i fa kɛwale f'i ye. Gafu hali n'i bɛ juru ta i b'a di dɛ, n'i miiri danbe la dɛ. O ye tiɲɛ ye. Han? Yɔrɔ in bɛ ten. Maa min fa sɔnna ka jɔn mara ani min fa ma jɔn mara, k'o tɛ kelen ye dɛ. O tɛ kelen ye. Ɲamakalakan bɛ don maa min na, maa min ye barikatigi ye. Barika tɛ maa min na, si ka kuma la a t'i nafa. Barika in fana tɛ n'a fɔ wari. Barika in tɛ sanutigiya ye, waritigiya tɛ, danbetigiya de don. Ah, ok. Nafolo ni barika tɛ fankelen fɛ. Nafolo bɛ dɔ bolo barika t'i la. Mais nafolo tɛ dɔ fɛ i b'a sɔrɔ barikatigi don. Gafu n'a fɔ e ni ɲana Turamakan e yɛrɛ ye barikatigi de ye. I ka cɛ dɔw ye barikatigi o de y'an fara ɲɔgɔn kan wulada in na. Merci. Awɔ. Ok, o diyara n ye. Maintenant an bɛ ka na i ka projet Baasi ma foyi t'a la Gafu. Alu, comme i bɛ kuma d'habitude art kɔnɔna na est ce que album b'i bolo wa ou bien Alu bɛ ka dɔnkilikow boloda wa ou bien album bɛ Alu bolo wa ou bien jumɛn Alu Alu ka ou bien i bɛ kuma dɔrɔn de kɔɲɔyɔrɔ la. Gafu o diyara n ye. N ye caman baara caman daminɛ. Ok, o bɛɛ b'i ka projet kɔnɔna na. O b'a kɔnɔ walahi. N ye caman daminɛ jatigi fasa caman bɛ n bolo. O b'a la. N ye i b'a dɔn ɲamakalaya ye fɛn dɔ ye. I ka kɛ dilannikɛla ye kana kɛ tiɲɛnikɛla ye dɔrɔn. Aw sisan ɲamakala ninnu dun? Point d'interrogation. Aa Gafu n'i tun ma ɲininka a tun tɛ ɲɛ o. Kuma in fɔ kun y'o de ye. Aw sisan ɲamakala ninnu dun? Gafu sisan ɲamakalaya, ne m'a fɔ ko ɲamakala tɛ yen dɛ mais ɲamakalaya tiɲɛna. I bɛ ɲininka n b'a f'i ye. Turamakan ɲamakalaya tiɲɛna. Cogo di? Ahan, mun kama? Ɲamakala e de bɛ balimaya dilan. Ɲamakala e de bɛ sindiya dilan. Awɔ. Ɲamakala e de bɛ furuɲɔgɔnya dilan. O bɛ sɔrɔ mun fɛ? Bonya. N'i y'i yɛrɛ bonya maaw b'i bonya mais n'i y'i yɛrɛ dɔgɔya maaw b'i dɔgɔya. O ye tiɲɛ ye. Ne ko ɲamakalaya tiɲɛna, mun y'a tiɲɛ? Ne bange ni bi cɛ a man jan. Gafu mɔgɔkɔrɔba dɔw tɛmɛna anw fɛ ɲamakalaya kɔnɔ, olu ma ɲɔgɔn buruja dɛ. Mais bi jateminɛ mani, n'an tɛna ɲɔgɔn fa ni ɲɔgɔn ba neni sa dɛ, n'o tɛ dɔ kɛlen sa dɛ. Dɔ kɛra dɛ. Dɔ kɛra dɛ. Foyi tɛ fo fɛn kelen, i b'o fɛn kelen dɔn? N t'o dɔn. Gafu ni diɲɛ b'i bolo ni ŋaniya man ɲi, fu de don. Ŋaniya de bɛ jɔn lafiya. Miliyɔn bɛ dɔ kun, a lafiyalen t'a siso kɔnɔ, sabula ŋaniya man ɲi. Mais Alu, e ko i y'a i da donna a la sisan ko fɔlɔ ɲamakalaya, an tun b'a dɔn olu de tun bɛ dilanli kɛ fɛn bɛɛ. Mais bi ɲamakalaya, n'i yɛrɛ ye ni i ye ɲamakalatigi, n'i ye aw wele ka tugu i kɔ, an dɔrɔn ta de bɛ a tigi dɔrɔn ta de bɛ fɔ quoi. Ko minnu bɛ yen nɔ du kɔnɔ, i bɛ taa sɔrɔ ɲamakalaw yɛrɛ impliqué don a la. A bɛ ɲɛfɔ aw ye de wa? Ou bien a b'a, je sais pas comment est-ce que a b'a écho sɔrɔ wa? Mais est-ce que o ye dilanni ye? Ɔ, o min filɛ nin ye. Ɲamakalaya yɛrɛ ka rôle ye o de ye wa? Ah, ɲamakalaya ko de, ne kɔni kununa k'a sɔrɔ a bɛ fɔ de ka k'a dilan. A k'a dilan nɔ. Maa ma fɔ an k'a tiɲɛ dɛ. N'i taara sɔrɔ a tiɲɛna du kɔnɔ, e welela du min kɔnɔ k'i ka taa baara kɛ, e taara sɔrɔ a tiɲɛnen bɛ yen, e ka kan k'a kɛ cogo di? Ɔ, ne yɛrɛ bolo. Ne yɛrɛ Alu bolo, sabula Ala ye maaw da, Ala ma maaw kɛɲɛ. Bolo kɔni bɛ cogo min na, maaw bɛ ten. I b'a dɔn, n'i ye jɔ fili ji in na sisan, n'a bɛɛ kɛra tumu ye, i bɛ siran, i b'a fɔ ko jɛgɛ kɔnɔjɔ in k'a bɛɛ ye tumu ye. E ka segin k'a fili mani, don dɔ ni jɛgɛ bɛ bɔ. Ɲamakalaya in, a bɛ se ka kɛ e bɛ ne wele denkundi na, ou bien e bɛ se ka ne wele kɔɲɔ na. Alu taa n kɔ, i ka kuma. Ne b'i danbe de f'i ye o, n b'i sugu de f'i ye. I b'a dɔn, fɔlɔ ɲamakalaya ni bi ɲamakalaya, min y'a to n y'a fɔ ko ɲamakalaya tiɲɛna, i ɲa, n bɛna a kɔrɔ f'i ye sisan Gafure. Mun y'a to fɔlɔ n ko ɲamakalaya ni bi ta tɛ kelen ye? Bi ɲamakalaya tiɲɛna. Kunun ɲamakalaya tun ye ɲamakalaya ye. Mun na u tɛ nata i la ko miliyɔn b'i bolo? Bi, an bɛ bi tile min na, fɔlɔ ɲamakala tun bɛ wele ni tiɲɛli bɛ du kɔnɔ, i b'a dilan. O bɛ sɔrɔ mun fɛ? Danbe. Mais bi dɔw yɛrɛ de b'a fɔ i ma, i bɛ nin minɛ, n'i donna ne bara, i bɛ nin kɛ, i bɛ nin fɔ. Awɔ, ne sinamuso de bɛ tan, ne kan sinamuso bɛ tan, i bɛ don ta, i bɛ nin bɔ tan, n bɛ nin d'i ma. Ɔ, n'o bɛnna ni ɲamakala nataba min ye, o fana b'o minɛ dɔrɔn. N'o taara, o fana tɛ dɔwɛrɛ fɔ k'o tɛ. Ala de bɛ jɔn sɔn, da Ala la. I bɛ tɛmɛ dɔ kɔ bi k'a tanu bi ko miliyɔn b'a kun, sini o bɛ se ka bolokolonya. I bɛ ba dɔ la bi ko fantan don, sini Ala bɛ se k'a nafolotigiya. Mais jamana maloya man ɲi dɛ. N'i ye maa ma lamaloya jamana, hali n'a ye miliyari sɔrɔ, a t'a d'i ma. Jamana maloya man ɲi. Ɲamakalaw yɛrɛ ma ɲɔgɔn to yen bi, kuma tɛ jatigiw ta ma. E k'a jateminɛ mani, kɔrɔmatigɛli ni ɲɔgɔn lebu ni ɲɔgɔn gundo fɔ, o yɛrɛ man di Ala ye. N'i ye mɔgɔ ɲɔgɔn lebu, Ala t'i faga f'i yɛrɛ ka lebu. Kan'i mɔgɔ ɲɔgɔn lebu. N'i y'a lebu, Ala b'i lebu. Sɔrɔ ye Ala ta de ye. Fɛntigiya farala Ala la, bolokoloya farala Ala la, togotigiya fana ye Ala ta ye. Gafu, Ala ye ne da nin kama bi, ne b'a kɛ, a farala Ala la. Foyi tɛ se k'a tiɲɛ bi fo Ala. Ɔ, mais n'o ma bɛn e min ma dun, i ma ne kɛlɛ, i ni Ala de bɛ ɲɔgɔn na. Ala kɛlɛ ka jugu. Awɔ, Ala ye karisa bila nin jɔyɔrɔ la, fo ne ka karisa bɔ nin jɔyɔrɔ la, ne yɛrɛ kɛ jɔn ye? O tuma e fa de ye Ala ye. Ko Ala nana, maa kelen fa tɛ Ala ye o. Ɔ, ko ninnu bɛ ten de. N'o tɛ, ɲamakalaya bilama, ne yɛrɛ n siran b'a ɲɛ kosɛbɛ, sabula bonya t'a kɔnɔ. N'i y'i ɲɛma bonya, o ka ɲi. Hali du kɔnɔ, ɲamakalaya ka bɔ yen, hali du kɔnɔ, n'i bɛ du kɔnɔ, Gafu, ɲɛma tiɲɛ ka bonya de. Ɲɛma tiɲɛ ka bonya. Mais bi, Alahu akubaru, i yɛrɛ b'a dɔn bi, Gafu, et puis u bɛ don i kan ka tila ka bɔ n'i ye. I ye ji min maa ma bara, ka n'a lebu. I ye maa ma ka to dun ka tɛmɛ, ka n'i sigi k'i b'a lebu. Gafu, i miiri dɛ. I sera ka mɔgɔ kɛ juguman fɔ yɔrɔ min na, n'i ye hɔrɔn ye, n'i ma kɛ jɔn ye, i tiɲɛ ka kɛ ɲuman fana fɔ. Ɲuman de nana. Ni ɲuman ma kɛ dun, a tɛ lakali dɛ. Ɔ, mais ɲamakalaw t'o la bi dɛ. Karisa bɛ taa, karisa bɛ taa, karisa ye ne faden ye. Faden tɛ mɔgɔ la. Mɔgɔ faden ye bana jugu de ye. Jugu foyi tɛ mɔgɔ la ni bana tɛ. Awɔ, bana de don. Bana de maa jugu ye. N'o tɛ, maa jugu tɛ bali foyi la. A t'i bali fini ɲuman don, a t'i bali sokɔnɔ don. Jugu ye mun ye? Bana jugu, Ala k'an kisi o ma. An bɛ dugawu de k'o la. N ko de b'a fɔ ɲamakalaw ye, ne yɛrɛ ye denmisɛnnin ye, Ala ka hakili ɲuman di an ma. Minnu bɛ ɲɔgɔn lebuba la, Ala ka hakili ɲuman di ne n'u ma. Awɔ, jogo min b'i la ka t'o f'i ye, e bɛ maa wɛrɛ jogo de di i b'a lakali. Dɔ b'i yɛrɛ la o. Ah, Gafu ɲamakalaya sanama ne yɛrɛ kɔni Ala k'an dɛmɛ don. Ɔ ɔ a tɛ ɲɛnabɔ dɛ. Ɲamakalaya tɔ ma kɛ patikoloba ye sa, ɲɛjugu bɔ n'an bɛ ɲɔgɔn fɛ, an man di ɲɔgɔn ye. Dɔw b'i ka saki ta, o t'i fɛ koyi. Maa ka saki tala bɛɛ t'i ni ye dɛ. Awɔ, o b'a la dɛ Gafu. Dɔ de bɛ tugu i kɔ k'i ye saki ta. N'o y'a ta, o bɛ tila ka bɔ e bara ka tila ka t'i ɲana wɛrɛ bara. O y'a sɔrɔ e kɔnɔna t'a sɔrɔ, a bɛ taa lakali. N'o tɛ ne t'e dɔn, ne t'e dɔn, i bɛ se ka mun fɔ ne ma? Gafu, n'i y'a ye mɔgɔ wɛrɛ taara i fɔ, i b'a sɔrɔ i dɔnbaga de y'i d'a ma. Maa de b'i yɛrɛ di i dunbaa ma. Gafu, ko ko yen dɛ. An ka Ala k'an sutura dɛ, n'o tɛ Alahu akubaru. An dunbaraw a banna. O de y'a to n ko ŋaniya jugu sɛgɛn bɛ. Gafu, ni ŋaniya ma ɲi, i ka foyi tɛ ɲɛ. N'i ye miliyɔn sɔrɔ, n'Ala m'i kɛ ŋaniya ɲumantigi ye fu. Awɔ. Awɔ. Fu de don. Fu de don. Diɲɛ sɔrɔ, mais Ala k'i sɔn ŋaniya la. Gafu, ni ŋaniya ɲɛna, i tɛ kɛ hasigi ye, i tɛ kɛ ɲɛngo ye, mɔgɔ wɛrɛ kɛ hɛrɛ sɔrɔli fana tɛ digi la. Ɔ mais tuma bɛɛ ne bɛ Ala deli de karisa ka to ne kɔ jɔnya na, ou bien karisa ka tugu ne ka saki t'a la ka na ɲɛ yɛrɛ sɔrɔ. O tuma a ma nɔgɔn dɛ. Ala k'an sutura. Ala dun ye masa ye. Safiyatɔ bɛ kungo kɔnɔ, a dahirimɛ bɛ Ala de bolo, Ala de bɛ jɔn balo. Awɔ. Gafo diyara n ye. Ladilikan min bɛ n bolo, n'o ye ne yɛrɛ filanw ye ani minnu bɛ filanya na, n ka kɔrɔ ni minnu ye ani minnu ka kɔrɔ ni ye, an bɛ dugawu de kɛ Ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ ma ɲamakalaya in kɔnɔ. Diɲɛ tɛ foyi ye. Diɲɛ ye waatinin kunkuru de ye. Bɛɛ nana fɛn dɔ de kama, i b'o fɛn kɛ, n'o tuma sera i bɛ taa. I k'a bila i kun na, i bɛ na don min na, maaw de bɛ na n'i ye, i bɛ taa don min na, maaw de bɛ taa n'i ye. N'i y'o faamu diɲɛlatigɛ kɔnɔ, i bɛ lafiya. N bɛ foli bila n jatigi cɛman n'a musoman bɛɛ ye. Kɛrɛnkɛrɛnya la Turamakan, foli ye e yɛrɛ ta ye. I ni kɛ cɛdenw. Turamakan, n bɛ dugawu kɛ baara in, Ala k'a bila kɔrɔ de ye, Ala kan'a bila dɛsɛ ye. N ye foli min f'i ye, n'o ye Baba ye. Alahu akubaru, Baba ye cɛbakɔrɔ ye dɛ. N'i donna commune 5 kɔnɔ, Musa Jara ka kari don. N'i ko tayiri denmisɛnninw ka waraba dɔrɔn, ale de bɛ yir'i la. Ne yɛrɛ kɛ jigiyaba don. Jɛnɛkaw ka lion. O don dɛ, sabula a ma ɲi dɛ, waraba don dɛ. I n'a ye, an ka foli b'a ye. Awɔ. Ko an bɛ yan'an ka émission in kuncɛ, an tɛ se ka émission in kuncɛ n'an m'an ka dankɔrɔba fo, n'o ye Baba ye. Baba Tarawele, tailleur Baba. N yɛrɛ kɔrɔkɛ don. N yɛrɛ kɔrɔkɛ don. A ka numéro ye, a ka orange ye 74 66 79 26. Malitel ye 66 10 86 47. Mɔgɔ mɔgɔ mako b'a la, u bɛ se k'a wele. Bɔgɔlan kalako ɲuman k'a don i la k'i yanba k'a kɛ veste ye, a modèle bɛɛ. Hali a bɛ se ka wax kɛ veste, a modèle bɛɛ, cɛ ta, muso ta, denmisɛnnin ta, a b'a bɛɛ kɛ. An ka foli b'a ye kosɛbɛ kosɛbɛ. Ale de ni Awa Tarawele par k'a merci beaucoup. Ala ka sini kɛnɛyaw di. An balima Mali kunnafoni lajɛbagaw, ni an ka ni tun ye Alu Njaye, Gawulo Alu de ye an bolo bi. A bɔra ka gawuloya ɲɛfɔ an ɲɛna. Gawulo yɛrɛ ka rôle ye jumɛn ye société kɔnɔna na. A y'a ka projet fana ɲɛfɔ an ye. An bɛ dugawu kɛ Ala ka se di Alu ma halisa a ka se k'a ka projet réaliser. Ala k'a bolo mɛn a ka baara la. Ala ka jatigi ɲumanw di. An b'a fɔ aw ye a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.